sa wula ngata ite bure ba ite bure yanwa ndemso sana ni yoro inkai muri kongo ni lade kongo tuna pasa Jésus est rebelle hein don fulante tinendo ni ala no wake kalumuna amu sara iba fi fa ko nga makani ce ni jirani ma isi tena ni nyana feo no isi dare kisi kaluma ni manka jirani so mbe ko jeli Jam sanu fanga me an saying that. Wala ko ko na. Alhamdulillah su sarale. Ala kan sa. Barka Allah. So imam ko da. Ma ka dibe Allah nga dibe be. Alhamdulillah. Allah ye ma ka yore. biram sala bonete biram te bara bonni ma sala ite gidi mbori ma fola kayami mbori la gibla muhammad rasulullah La ko mambo se. musa sine sani yimi ite gidi mbori kira sigede mbori konko le ni la amna yena bodala so Inja ju saraga mi ko kongo. madu dai We bai ha. Yan ka usani yoro don yi. yaro So de soye. An na fara ka kalo sara ne wa tilen so na ta wuta. So mante. Ni sana na fo ne mi no siga toli kor. O ye kolo kole. so yara toli yara kila ma gondi di wallahi mbori ya kan bali wo ya kan bali yo le si trofe Do si da bana mi ne ka botolan. ma ga shashi ba shashi ma si fem na isi ndi wado yensi Isso. Pero itisi. Wallahi isa. E kana sika do bika ko mi na. E ta te buida. Ata ma do na bona kama. Ima lo ambara tama. Depuis so madala nya asinka. mara osige na de Asige na de mbori. na fura chenye na kuma ni sute yala ale tisiga fam ba mono ko to ko mo ta do ki bi ja ko foni gwa wati mina Awle de mbori. ale be segen ni herem mini damuni tirki toro ko munabi ni ne ko be ke bi do wore to ko do kamali ma sebi ala e million chama be ale bolo bi doni anna dawla ala tisiga herem ko shur ne ni awka Nala so. Nala ki so inshallah mbori ite to ko. Kaida siama e ko fe mbori di kaida soro. Voilà. Inshallah anye to ala modro. Jigina fana te chayina ku. Afana dari mere banga wakale na de. Anga na jikala. Ani ni ku ere black chay nola. Iba ka tan ke chukula. Ankoro tunyale woro pe ko ni afana ya mi ko fe ntan mbolo ni. Ka ni fa ya mbolo ere. Ne ko demisano ama maradia. Wala bon kono. Na fura mo na bali abe kuma chama na mo dala. Atega mo ko koroba bunya.
k'a fɔ k'an bɛ mɛn nin so in kɔnɔ a bɛ kɛ Mori hali mana fɔlɔ ye parce que ayi min yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ ne n'a kɛ e ba ka ko ma nɔgɔn dɛ n'a dara ka ban ko denmisɛnninw kana kuma jama dun ka ca nin so in kɔnɔna na k'a fɔ k'an bɛ mɛn nin so in kɔnɔna na a kunkolodimi bɛ ne na dɛ a kunkolo ne jɔrɔlen don dɛ o de t'an bolo an y'an débrouiller la de denni lu to yen ale ye tolon kɛ ale to yen ale y'olu la tolon kɛ i bara min ɲɛ ayi a ba de ka ko jɔyɔrɔ bɛ na ba in e muso juguni i m'i ka kow daminɛ tuguni e bɛ taa o e bɛ ta ka bɔ yan a tɛ wa yɔrɔ si dɔn a tɛ wa o de don wa a tɛ wa o de don o le ni ala sɔnna a ma n bɛna muso wɛrɛ furu ka di kotigi ma aw bɛ taa ka bɔ ne denw aw bɛ taa ka bɔ ne denw kun hali ji min t'an tɔgɔ sɔrɔ kotigi fɛ ko ka muso wɛrɛ furu ka d'a ma aw de y'a ka wari ban aw bɛ taa an ye ko mɛn yan tɛ ɲa an ye ko min muɲula yan tɛ ɲa an muɲuni aw ka i tɛ se ka ni muso gɛrɛ si ye ko ni aw se o bɛ taa muɲula ka bɔ yan aw bɛɛ bɛ taa ka bɔ yan muso si tɛ se ka an ta ni supporter ma doso kɔnɔ sa i ka t'i lafiya dɔɔni ba nege tɛ mɔgɔ la doso kɔnɔ i ka t'i lafiya ale ye nege t'i denkɛ yɛrɛ la bilen doso kɔnɔ i ka t'i lafiya ne ma kangari da n ko maramara ko tigɛ ne ka du kɔnɔ ne ma kangari da ɲinɛ ne ba tɛ se ka kɛ maa ka tobo ne ye dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Jesɛrɛmalayɛli k'i na ye hali ni fɛn tɛ ne kunna ne kan ka bonya de wa a kan ka ne place dɔn ne place di a bɛ ka ne faamu Mori Jesɛrɛmalayɛli k'i na ye i na y'a bila a n'a y'a sɔrɔ ko ayi nin ye musokɔrɔba ye n'ale ye min fɔ n'ale ye min fɔ hali n'a ma bɛn aw ma a b'a ta ni ala a fana y'a dɔn ko musokɔrɔba i jɔ sa n'a y'a sɔrɔ ŋaniya ɲuman tun bɛ e ba kɔnɔ kɛ e dɔgɔkɛ ka so bannen jɔlen bi o lagare ka so bannen don san'an kun ka na luwanse wɛrɛ tɛ yan tugun munna ma taga n'a ye yen nɔ munna ma taa n'a ye i n'a ŋɔni kɛ de k'i bila kɔfɛ ten ya i n'a ŋɔni kɛ o le ye i ye tiriki dɔrɔn la ɲani ba goro na Mori i ni mɔɔ bara wolo a bɛɛ bara tabe i la o de y'a bɛɛ kun se y'a bɛɛ ɲɛ i n'a ŋɔni kɛ ma ɲi hali dɔɔni a fɔ a y'a bila place la n'a m'a bila place la n'a ye régler yan hali adama taa denmisɛnninw a b'olu bɛɛ fara a ka kow kan hali denmisɛnninw an ye cogo ni lagare maminɛmuso min bɔra so kɔnɔ o don la e ma muso in ye de an ye cogo n'o tɛ kelen a y'o kɔnɔ ko k'a jɛ kan an k'o kɔnɔna na hali an ka denmisɛnninw ani sigidala denmisɛnninw kelen tɛ i tɛ ladiyali min da i mɔdenw kan so kɔnɔ yan nɔ o de b'i kan kɛnɛmana la yen nɔ hali fani ɲuman a t'an bolo ko de ka di ban ŋaniya de don an ye mɛn dunna Jesɛrɛmalayɛli k'i na ye de n'i ma Jesɛrɛmalayɛli ka ɲi n t'a régler k'a bila place la ko bara mɔgɔ bɔ a b'i bɔ kana tɛ min sogo kasa min a ye lɔbɔni i na lɔbɔni trop ne bɛ taa minɛn ninnu kɔnɔna lajɛ ne ko n ye sɛnɛjala min k'a kɔnɔ n'a sɔrɔ n'a fɛn an ta sini sa tɛ Susu yang tu kok susu barang. ɲuman tɛ sabati telefɔni kɔ telefɔni bɛɛ lajɛlen ko tɛ an ko a ɲuman telefɔni ɲuman sɔrɔ yɔrɔ a fɔ boutique électronique Demokede Gawusu Demokede ale ka yɔrɔ do ni bɛɛ lajɛlen ko a ma DGK Ngolobugu a n'a lamini Gawusu Demokede a ye dugukɔnɔ nabɔ aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an bɛ waati minɛ i ko sisan aw mɔgɔ mana se telefɔni sugu o sugu ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ DGK ale ka boutique kɔnɔ Samsung Tecno LG Nokia iPhone ka fara marque wɛrɛw kan a bitɔnma fara Android kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ électronique Demokede ale kɔnɔna la a ma ɲinɛ écouteur batterie fo ka taa se chargeur ale ni incasable ka taa se crédit zéro ma Orange Money fo ka taa se carte mémoire ni clé USB écran plat a mankan fara a belebele kan fo ka taa se panneau ma ka d'a kan courant tɛ yɔrɔ min na batterie ani panneau bɛ masaya la ye panneau sugu o sugu ani batterie sugu o sugu nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ électronique Demokede ale kɔnɔna la an maa minnu bɛ yen na aw fo ka taa se bɔfuluw ma écouteurs a n'a ɲɔgɔnna caman caman i bɛ boli i bɛ taa électronique farakana la communément appelé Adama Kulubali i bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ale fɛ yen ni Kolokani kɔni an ka foli bɛ sada ye su tɛ ko mɔgɔ ani i dɔnko cɛ nin ye Kɛnkɛyiri Musa Jara ye a cɔngɔlen don Bango
i ka faamuya b'a la i mako bɛ i ka biti kɔnɔ minɛnw na ka so jɔ ka ɲa k'a kɛ i n'a fɔ ko a dan boli biribiri bɛ Musa Iba Segere. Kɛɲɛ yiri Musa yɛrɛ i kɛra an bɛɛ lajɛlen jigi ye. Merci.